ma Sadio faga dɛ Faransi de ye Sadio faga Faransi ni Mali politicien minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu de ye Sadio faga Algérie ɲin b'a la Mauritanie b'a la wa Abidjan yɛrɛ fɛnɛ b'a la an bɛ ko fɔ o cogo la kuma dɔ la an bɛ ko musalaka fɔ a tɛ se ka marcher Sadio fagara mun fɛ Macron fait partie Emmanuel Macron fait partie mun ye Sadio faga Alassane Dramane n'a ka régime ils font partie Mauritanie b'a la Algérie b'a la Ukraine b'a la Moussa, depuis 5 mois, le régime d'Abidjan a participé à la préparation de cet événement-là. Ni bara mun damina kalo duru wa baraka. A mɔgɔ bɛ débarquera Abidjan aéroport la. Ni ko in damina depuis kuma min na carburant ko bɛ damina ni carburant tɛ don ni embuscade bɛ kɛ ni ko ninnu n'o bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ninnu tɛ fosi nɔfɛ ni cɛ kelen o kelen bɛ fɛ k'u ni bɔ o la de. O baara de bɛ sen na. Ni min y'o faamuya i ka baara kɛ n'o ye ni min m'o faamuya i ka baara kɛ n'o ye. Wa n'u tilar'o la u bɛ Mali yɛrɛ de dugukolo nɔfɛ hali ni Maliyɛnw tɛ Maliyɛnw banna k'o de faamuya. K'o fɔ jamana b'o fɔ waati la a bɛ k'a kɛcogo la mais jusqu'à preuve de contraire ne fɔnba tɛ foyi kalama o la ne bɛ mun kalama Sadio bɛ yen fɛn t'a la. N tɛ information wɛrɛ dɔn ni kuma tɔ min kan ka fɔ média b'o fɔ n na mais n bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna tellement que ninnu bɛ fɛ ka u bɛ 2012 kɔnɔna na i ma bɔra ka nkalon tigɛ ko Africa Corps ko Irishu yɛrɛ k'olu kɔ don Kidal k'olu kɔ don a ɲɔgɔn nkalon fila tɛ c'est pour démoraliser encore c'est-à-dire aw tɛ ninnu faamuya dɛ fɛn fɛn bɛ Maliyɛn saliya fɛn fɛn bɛ Maliyɛn lasegin kɔ u b'o de baaraw kɛ. Donc, on va nous enchaîner.